Malien aw bela jelen ni ɲanguma aw ka foli do k'aw to aw ka wagati kɔnɔ min mana kɛ Mali kɔnɔ ani min mana kɛ Mali kɔ kan aw bela jelen folen do aw sigiyɔrɔ la ni ye yɛrɛwolodenw ye ni ye halaladenw ye kɛnɛ nin kan yan bi n'o ye bureau de coordination jeunesse M5 RFP donc kumakan kelen dɔrɔn de bɛ an da kɔnɔ bi yani an ka se kumakan nin ma an ka foli belebele b'aw ye ni sunkaloba nin kɔnɔna la an ye min daminɛ kunun hali bi o de b'an bolo an ko tiɲɛ an ko ka injustice kɛlɛ an ko Mali bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ sécurité kɔnɔ ka daminɛ Kayi fo Kidal o hukumu kɔnɔna de la hali bi an cɛsirilen don an wulilen don k'an jɔ aw maliyɛnw ye su ani tile jamana nin o hukumu kɔnɔna de la aw ɲɛ bɛ commune bɛɛ lajɛlen de bi yan k'a daminɛ commune fɔlɔ la n'o ye commune 1 ka taa Tengu fo commune 6nan na a bɛɛ lajɛlen de bi yan ka Kati d'a kan ka Kalabankɔrɔ d'a kan ka Cercle de Kangaba d'a kan an bɛɛ lajɛlen de jɛlen bɛ yan bi ka kɛ kɔnɔbara kelen ye bi kana aw kuma ɲɔgɔnya aw ma ɲinɛ commune de Mande fɛnɛ kɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan bien représenté ani M5 kanu donc ka yira malien bɛɛ lajɛlen na nin ye Maliko kuma de nin ye hɔrɔnya kuma de an y'o de fɔ a ye depuis a daminɛ n'a ye kumakan min mɛn anw da kɔnɔ a ka a lamɛn ni tulo fila ye a ka lamɛn ni hakili fila ye anw ko jamana jɔ de an y'an jigi da Ala kan k'an bolo da alikuranɛ kan k'an jigi da Mali kan nin kɛlɛ hukumu kɔnɔna la ko nin ye denmisɛnnin tulo ye ko ni mɔgɔkɔrɔba t'a la o kan ka mɔgɔ jigi kari o donc n bɛ kuma di Kamara ma kumakan dama bɛ an bolo bi ka Tengu malien bɛɛ lajɛlen na an bɛ bɛn kɛnɛ de kan bi. n ko n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Mali denmisɛnninw n'o ye M5 RSP denmisɛnninw ye a y'aw jija aw k'aw tɛgɛ fila di ɲɔgɔn ma aw ka jamana in aw ka ta aw ka jamana in k'aw kungo ye tabaga tɛ jamana in na n'aw tɛ ne y'a dɔn bi k'a daminɛ depuis 10 heures an bɛ réunion na ka na fɔ nin heure min n'an filɛ ka kɛ de ka na se fo 18 heures moins denmisɛnw minnu bɛ se k'o kɛ kuma la kuma fɔlɔfɔlɔ na u ma kɛlɛ u ma wɔyɔ kɛ nin denmisɛnw kan ka fo dɛ u b'a yɔrɔ min na bi hali dɔw ka so tɛgɛ t'u bolo nka ninnu tɛ bɛ bureau caman yɔrɔ dɔn dɛ mɔgɔ ma jɔ bureau da la n ka foli ani tanuni ani barikada o bɛ denmisɛnnin ninnu ye vraiment n b'a ɲini Mali mɔgɔkɔrɔba bɛɛ fɛ minnu si ka kɔrɔ ni fɛnɛ ta ye u ka dugawu kɛ nin tɔn ye Ala ka nin denmisɛnninw ka tɔn ye Ala k'a ta ɲɛ denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen n'u m'u yɛrɛ sɔrɔ ninnu nɔfɛ a ye na cɛ bɛ yan de cɛ bɛ nin denmisɛnw bolo a ye jɛ ka baara kɛ ka jamana in jɔ hakɛto b'a la salala Mamadu. Kati est là parmi nous donc an bɛ kuma di Katikaw ma an y'o de fɔ Mali ye kelen de ye an tɛ bɔ ɲɔgɔn na. salam alaikum an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o de ye ka wele lase maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko M5 RFP surtout a sifinnakaw n'o y'a jeunesse ye u jɔlen b'u u sen kan halisa walasa ka Mali in k'a kɔkɔrɔma don jamana in kana bin jamana in kana malo jamana in ka se ka taa ɲɛ a mana kɛ fa o fa nin coordination ye a ye fɛɛrɛ kɛ a ka a rejoindre k'a ta Kayi fo Kidal k'a ta Mali fan bɛɛ farajɛla fara farafinna kan maliyɛn bɛ fa o fa i ye sifinnaka ye o faso in kanu b'i la o i welelen don nin kɛnɛ in kan faso jɔ kɛnɛ le Mali compte sur nous bɛɛ lajɛlen kana fara an kan an ka se k'an ka jamana in dɛmɛ k'a bɔ dingɛ kɔnɔ wasalam. Donc le coordinateur de la commune 1 ale bɛna da don kuma la sisan ka walawala aw ye. An bɛ foli bila an mɔgɔ bɛ k'an suit i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na ko i ni ɲɔgɔn kuma i ka waati la o yɔrɔ la M5 jeunesse ko an y'a fɔ cogo min na bureau in n'o ye coordination national bureau ye an ma bureau in sigi dɔwɛrɛ kama a sigira veille citoyenne c'est-à-dire pour la jeunesse an M5 de ko M5 kɔrɔ wɛrɛ t'a la kɔrɔ fila t'a la n'o o ye ka veiller an ka jamana taabolo kan a n'a ka baarabolo fɛn bɛɛ kan jeunesse fana an y'an kurakuraya donc an b'o baara de kɔnɔna la an ɲɛ b'a la ta min ye commune bɛɛ ye ani jɛbolo caman M5 kanu ni Kati bɛɛ bɛ yan coordinateur bɛɛ bɛ yan donc anw ye donna erreur na min ye erreur jumɛn don anw bɛ se ka jeune tɔw minnu ma na minnu m'a faamu minnu y'a dɔn minnu m'a dɔn fɔlɔ ko anw bɛ Maliko la parce que anw tɛ fɛ ka maa si kunkolo k'an bɛ tugu mɔgɔ k'i kunkolo kama non an mago bɛ an ka vert jaune ani rouge de la n'o y'an ka couleur ye cɛ n'i ye kɛlɛ wuli i ye kɛlɛ daminɛ ni mɔgɔ tɔgɔ ye n'a tigi na Ala y'a k'a démission ou bien n'a gagné bɛ taa min mais cɛ min ye kɛlɛ dabɔ i ka faso kanu kama n'i ma fili tiɲɛ yɛrɛ fɛn bɛɛ bɛ taa mais faso tɛ taa faso b'a nɔ la donc an bɛ fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a daminɛ Bamakɔ yan Bamakɔ kɔfɛ dugu ka taa région fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ caman farala région kan même si possible sɔrɔsiw bɛ se ka escorter ka taa région kɔnɔ an bɛ taa ka taa bureau sigi ye an bɛ taa ka taa kuma ɲumanya k'u ye ka taa jamanaden ɲumanya ka taa explique u ye u ka se ka don M5 kɔnɔ cogo min na pour que an k'an ka faso baara kɛ ka sɔrɔ barabariya t'a la ka sɔrɔ fanga tɛ ɲɔgɔn bugɔ t'a la kɛlɛ t'a la o ye an M5 jeunesse ka laɲini ye
k'a ɲɛsin maliyɛn den cɛ n'a muso ma M5 cɛ bɛ se ka don a la muso bɛ se ka don a la ne bɛ commando bɛn n bɛ bɔ kɔrɔfɔ la o la n bɛ foli kɛ ka dugawu kɛ sunkalo tɛmɛko ɲuman ala k'a dan bɛɛ ma vive le Mali. Amina c'est Mamadou Nyarema, le coordinateur de la commune 2, le Ségal du bureau de coordination nationale de la jeunesse M5 RFP. Mamadou Nyarema, comment bibolo? Ok, mbe malien be fo, na fo nto ye foli ke chomina. Ça veut dire que anga combat e combat kelen. M5 domina ni fanga be bin. Malien be comme M5 kono. Finintigi fara sorasi fara civil kan. Malien be nyo sur M5 kono pour que Maliko keleke. Mais wati kera la M5 comme modo boulot. À cause de ceci, M5 trébuchera jusqu'à ce que Nama Fratika, Nama Frega Wuli Kanjo, M5 ko de na ban. O de kama wula kanjo, kelo kelebe ka se ka M5 franyo ka M5 ka se ka kankelen fo. Biro nyana ma ka sigi région begi yere sur M5 kono. Pour que dona nataw la M5 mi se ka Mali réclamer tout ka Mali ka développement réclamer, ka Mali ka bonheur réclamer. Mali mbega sur ka kele o de nga wuli ka joy. O kama jekulo ne kun frustré la ka sabu ke modon ma ñefe wulu ka mara cogoya i ka dɔn ka fɔ ko mara cogoya yɛlɛmana. Désormais on a un bureau de coordination nationale de la jeunesse qui aspire à rassembler toute la jeunesse du Mali de Kayi jusqu'à Kidal. O baara min mun ni mɔgɔ dɔw dɛsɛra k'o kɛ n'ala ka jɛ Mali mago b'a den bɛɛ lajɛlen na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma surtout an filɛ nin situation min kɔnɔ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ an k'an bolo ɲɔgɔn ka kule ni Mali ye an ye baara min pour que Mali kana bin o baara kelen ka continuer. Je vous remercie. Ok, assalamu alaikum. Ne ye Bouya Tambadou ye, communicateur coordinateur ye ne ye, coordination bureau national premier vice-président ye ne ye. An ka wele madalen don Mali jeunesse bɛɛ fɛn o fɛn mana nin vidéo ye i ka bureau de coordination rejoint. An kelen don k'an bolo tandu bɛɛ ye a datugulen tɛ mɔgɔ si ye. Bɛɛ ka na an ka sigi an ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ka Mali siniɲɛsigi fɔ ka Mali siniɲɛtaga fɔ pour que Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. An tɛ bɔ kuma la an bɛ foli di transition autorité bɛɛ lajɛlen ma ka wele bila Mali jeunesse